Foli bɛ aw ye f'aw sigiyɔrɔ la, minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, a y'aw bisimila an ka bi juma kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Ka sanga ni AES tɔgɔ la banki o sigili koɲɛw ye, ni o ye Mali, Burkina Faso, Niger ye, kunungo alamisa desanburukalo tile 11, Niger jamana minisiri ɲɛmaa Ali Mahaman Lamine Zeine, ale tun bɛ sennabɔli la an ka jamana kɔnɔna la, min na a bisimilala an ka jamana minisiri ɲɛmaa général de division Abdoulaye Maïga fɛ, min na sennabɔli hukumu kɔnɔna la, ani an ka jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta kɔni sigira ka kuma da donna kuma minnu na, ani sennabɔli kun ye min ye, o de kɔni AES tɔgɔla banki min bɛna sigi ka se ka o baaraw yɛrɛ kɔni olu sabati cogoya min na. Ɲɔgɔnyew kɔfɛ, nɛgɛ kanɲɛ 17 tɛmɛnen kɔfɛ sanga 35 ye, Lamine Zeine ale ni a ka cidenkulu kɔsegira ka taa Niger jamana kɔnɔ. Alamisa desanburukalo tile 11, palais présidentiel de Kuluba kɔnɔna la, monumentba dɔw kɔni jɔra, minnu yɛrɛ kɔni kolobo karila an ka jamana ɲɛmaa ani ka a ka gouvernement maaw yɛrɛ kɔni fɛ. Monumentba minnu yɛrɛ kɔni tɔgɔ dara ko Mali cɛbaw ani Mali kɛlɛkɛ masaw, minnu yɛrɛ kɔni tɔgɔ dara an ka jamana ka maabaw tɛmɛnen na, minnu ye kɛlɛ kɔni kɛ an ka jamana ka a kunmabɔ, ani cɛba minnu kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ walasa Mali kɔni ka se ka kɛ bi a bɛ yɔrɔ min na. O kama monumentba ninnu yɛrɛ kɔni kɛra ka sanga ni kunungo desanburukalo tile 11, min yɛrɛ fana hukumu kɔnɔna la, Niger jamana minisiri ɲɛmaa sen donna bonya in o la. Ka sanga ni san 2025 biennale ye, min kɔni bɛ na nun don ka sanga ni desanburukalo tile 18 nata ye Tombouctou marabolo o kɔnɔna la, o wagati kelen kɔni bɛnna ni a ye tourisme dɔw kɔni bɛ sennabɔli la Tombouctou dugu kɔnɔna la, minnu yɛrɛ kɔni bɔra nazara jamanaw yɛrɛ kɔni na, min yɛrɛ kɔni na u bɛna kɛ fɛn fɛnba ye ka se ka dɔ kɔni fara Tombouctou dugu kɔni ka sɔrɔdaw kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la tourisme ka naliko ani biennale kɔni min bɛna kɛ u fɛ yen nɔ. Compagnie aérienne française min bɛ an ka jamana kɔnɔna la, ni o ye Corsair ye, ka sanga ni tarata don ye desanburukalo tile 9, ale kɔni ye dɛmɛ di kɛ an ka jamana faaba kɔnɔna la, a lapitanisoba minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la, minnu kɔnɔna la ni dialysew bɛ kɛ, ni o ye ɛrɛndimibagatɔw bɛ taa u ka dialysew kɛ yɔrɔ min na. A kɔni ye kitw kɔni di, min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ furaw yɛrɛ kɔni na, min wari kasabi bɛ taa i jɔ fɔ sefa wari miliyɔn 20 bɔɲɔgɔnko la. Nin kɔni bɛna tila an ka jamana faaba lapitanisoba saba ni ɲɔgɔn cɛ, dialyse kɔni bɛ kɛ yɔrɔ minnu na. AES jamanaw Mali, Burkina Faso, Niger, u kɔni kɛlen don ka u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɔni ta ko fɛn min ye jamana wɛrɛ kɔni ka pankuru kɔni tɛna jigin u ka jamana kɔnɔna la ka sanga ka sɔrɔ a ma kɛ ni yamaruyaw ye. Kuma tɛ fɛn min ye u ka kɛlɛkɛ pankuru yɛrɛ kɔni ma. U kɔni a jira k'a fɔ ko jamana o jamana kɔni bɛ o waleya kɔni kɛ, ko teriya kɔni tɛna lajɛ a la, wa ko u b'a interdit. An bɛ taa Sikasokaw fɛ yen nɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Loloni dugu kɔnɔna la. Wagati dama dama kɔni kɛlen kɔfɛ, kalansow datugulen don ka kalanw bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri, ka a sabu kɔni tun kɛ ni lakanabaliya o ye. Fɛn min ka dɔn k'a fɔ fɛn min dɔgɔkun in kɔnɔna la, Loloni lakɔliso kɔni ye kalanw daminɛ kura ye. An b'a fɔ Ala ka jamana basigi. Niger jamana kɔni kɛlen don ka labɛnba dɔw kɔni ta walasa fɛn min ye a ka jamana fo ka taa se AES jamana ani jamana minnu kɔni bɛ bolo di ɲɔgɔn ma na kuranko ani jiko ta fanfɛla fɛ, u ka se ka u ka yɛrɛya sɔrɔ o hukumu kɔnɔna la. O de kɛra sababu ye desanburukalo tile 10 tɛmɛnen, Ɲamɛkaw fɛ yen Niger jamana faaba kɔnɔna la, AES jamana ni o ye Mali, Burkina Faso, Niger fo ka taga se Tchad jamana ani Togo jamana, olu ka cidenw kɔni tun bɛ Ɲamɛ dugu kɔnɔna la, min yɛrɛ kɔni kɛra sigi ka kumaba ye ani baarabolodaba ye walasa ni jamana kofɔlen ninnu kɔni bɛ se ka u ka souveraineté kɔni sɔrɔ kuranko ani jiko ta fanfɛla fɛ. Ka sanga ni Coupe d'Afrique des Nations 2025, CAN 2025, min bɛna kɛ Maroc olu fɛ yen nɔ, an ka jamana Fédération malienne de football ale ni Ernest, ni o ye Malamine Kone ale ka yɔrɔ ye, u ka bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔna la, u kɔni ye an ka jamana samatasɛgɛw ka ɲinan CAN kɔni o maillot kɔni bɔ ka yira bɛɛ la. An bɛ taa kɔkan kibaru la. An bɛ taa Guinée Bissau kaw olu fɛ yen nɔ, ka sanga ni Guinée Bissau furancɛ fanga koɲɛw ye. Fanga sinamatɔn minnu kɔni bɛ Guinée Bissau jamana kɔnɔna la, u ye weleweleda bila ka taa CEDEAO kɔni ma, ko u mako bɛ CEDEAO ka kɛlɛkɛcɛw la walasa ka se ka taa finitigilaka minnu kɔni bɛ fanga la jamana kɔnɔna la, ko ka taga u wuli ka bɔ yen nɔ. Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbagaw, ne bɛ dansigi kɛ aw ka bi juma kunnafoniyaw la. Aw ni ce a ka lamɛnni ko ɲuman na.